أعوذ بالله من الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله حمدا كثيرا an bɛ an lamɛnbaa cɛman ani musoman bɛɛ lajɛlen fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka abonnés minnu bɛ an suivi pagew an ka pagew sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Bango TV sanfɛ minnu ma suivi Kibaru Bugu Fiyɛ ka taa se Sabu Ɲuman Media ma ka taa se Cheikh Umaru officiel ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marhaba Toyifatulahi Media o kunna bi wulada in na ni Ala sɔnna ma an bɔra kana baroɲɔgɔnya sigi aw ye bi wulada in na an kun famana ka min ɲɔgɔnna kɛ ka sababuya kɛ k'o cayali ye ani jɔn de bɛ ka baro ni sigi jɔn de bɛna baro ni fɔ an ye o de ye Elhaji Sheikh Amadu Sidibe Bango Amadu Sugonga ani Malifiya Tana Mundugula Farada Sabu Ɲuman o kunna Sabu Ɲuman yara bi wulada in na ni Ala sɔnna an y'an senfa biribiri k'an ka kuduwa sɛgɛrɛ n'o ye dɔnnibagaw ka dɔnnibaga ye o kunna bi wulada in na n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna kuma mun kan bi wulada in na adamadenw sigilen don ka o kulo ɲɛgɛlɛ jɔ o de ye dɔnni ye dɔnni an y'a ye ka bi ni lawale tilew bɔra la an bɛnbakɛw tilew la an y'a mɛn k'a fɔ de dɔnnibagaw dɔw tɛmɛna n'u kun ko n ko n'u y'a fɔ ko n ko a kun bɛ kɛ o kunna bi tile in na an yɛrɛ bolo ko o dɔnnibagaw banna fɔ an bɛ taa an jigi sɛmɛ an ka kolokɔrɔw la nka an nan'a ye bi tile in na dɔnnibaga dɔ bɔra an ye n'o de ye Elhaji Sheikh Amadu Sidibe ye an y'a ye n'a ye fɛn o fɛn fɔ a bɛ kɛ n'a ye ko fɛn o fɛn bɛ kɛ wa a bɛ kɛ fana jamana ko la ani fɛn wɛrɛw la o kunna an sera bi wulada in na k'a ɲininka sa Sheikh Amadu n'i ye fɛn o fɛn fɔ o bɛ kɛ dɔnni bunakun kan ni ko o dɔnni suguya in a bɛ sɔrɔ cogo di de o dɔnni suguya in nasi de don min bɛ mun wa walima Ala b'a yira Malifin na cogoya wɛrɛ de la o kunna bi wulada in na an nana ka na e ɲininka o la assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا ربي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. ربنا وقنا عذاب جهنم الجحيم وقنا عذاب النار آمين يا ربي. ربنا وقنا عذاب في القبور وقنا عذاب النار آمين. ربنا وقنا عذاب الرمام الأزرق وقنا عذاب النار آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك الوهاب. آمين ربي. يا الله آمين. يا الله آمين. يا الرحمن آمين. يا الرحيم آمين. يا وهاب آمين. يا جبار آمين. يا ذو الجلال والإكرام آمين. صدق الله العظيم. آمين. أيوة Sheko Amadu Sidibe Bango Amadu Che Shukungani Malifinyat ne Odo kuma min fɔla n ye kuma in mɛn kosɛbɛ Che nin ye ɲininkaliba ye siga t'a la nin ye ɲininkaliba ye dɛrɛ Che i ko ni fɛn mun fɔra n fɛ kosɛbɛ k'a ka ca rɔ Ala fɛ k'a caman bi kɛ a bɛ kɛ dɛrɛ a ko yala o ko ninnu bi sɔrɔ cogo di Che Ala b'o di maa ma cogo di aya yala ko nasi do i b'a mun wa Ayiwa. hali ko yiri do wa aya Allahu Akbar dɔnni ye tiɲɛ ye kɛ Che aro Ala ko dɔnnibaa min ye dɔnni dogo sen tɛ alijinɛ ko rɔ ayi ni tiɲɛ n'i y'a ye i bi dɔnni dogo a ka dɔgɔ de Che o kama Che min fɛ n bɛ k'a di diɲɛ ma ka diɲɛ nafa n'a ye siga t'a la nka i kɛtɔ k'o di diɲɛ ma i bɛ gasi sɔrɔ a la dɛ aya nin baara in filɛ ne ye gasi sɔrɔ a la dɛ o kɛra bari anw sen dara senda nɔ min na alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a ka taasira don Che ka mɔgɔw libere u ka diinɛ kɛ Odo maa minnu ma sɔn maaw ka libere ka diinɛ kɛ Kosɛbɛ. olu ka gasiw sera ne ma kosɛbɛ siga t'a la nin baara in kɔnɔ Che
dɔw b'a fɔ an ye bidama ye kosɛbɛ bari an bɛ ka fɛn fɔ maaw ye siga t'a la dɔw b'a fɔ nin ye haramu ye aya dɔw b'a fɔ tawhidu fɔ maaw ye dɔw b'a fɔ suko ti tiɲɛ ye aya dɔw b'a fɔ nin si ti tiɲɛ ye lahi min ye tiɲɛ ye o de ye ala ye o tigiw k'a lamɛn aya ala ko ja'ala lil malaikati rusulani aw li jinihati ma sina wa sulasa wa rubaw yazidu fi khalqi man yasha inna allaha ala kulli shay'in qadir ala ko maa ka di ne ala ye ne ye masa ye masa min n'a bɛ se k'a ka mɛlɛkɛw kɛ ciden ye a n'a ka jɔnɲumanw cɛ siga t'a la o tuma jɔnɲuman de bɛ ban aya ti ban ciden banna ciden tɛ ci bilen kosɛbɛ nabi ɲuman ci o banna pewu mais ala ka jɔnɲuman n'o banna o tuma alijinɛ bonda tugura o ka seli bila siga t'a la dɛ ala ka jɔnɲuman bɛ yen dɛ a bɛ yen ala ka jɔnɲuman bɛ yen dɛ tiɲɛ maa dɔw bɛ yen aya olu ye nɛri de ye jamana kɔnɔ i b'a dɔn wa aya kara bɛ yen nɛri bɛ yen o ye tiɲɛ ye baharo siga t'a la i y'a faamu tiɲɛ maa dɔw bɛ yen o ye karan ye karan don jamana kɔnɔ tiɲɛ k'a ye k'a to yen aya ni maaw ka gɛsi sera a ma Tiɲɛ. a bɛ kɛ kara de ye jamana tɛna Siga t'a o maaw bɛ Bɛ yen nka dɛ. est ce que jamana yɛrɛ b'o dɔn bilen est ce que jamanadenw b'o dɔn T'a est ce que bidenw bɛ o dɔn Ayi. maa dɔw ye kara de ye siga t'a la ni ko y'a sɔrɔ wa ko ye diɲɛ sɔrɔ Tiɲɛ. ni ko y'a sɔrɔ ko ye jamana sɔrɔ Siga t'o la. o ye maa minnu ye aya o tuma na n y'a fɔ aw ye Tiɲɛ. n ko san kɛmɛ o san kɛmɛ aya ala bɛ dali kɛ a ka maa dɔw la siga t'a la dɛ ni tiɲɛ o kutubu zamani tiɲɛ san kɛmɛ o san kɛmɛ ala bɛ kutubu zamani da ala b'a da k'a kɛ 4 tiɲɛ dugukolo laminen bɛ ala fɛ aya hali e n'i ka kɛwale juguya ye n'i ka ban ala rɔ an bɛ tile min na ala bɛ ka nɛni k'a fɔ ala yɛrɛ tɛ yen siga t'a la dɛ subhanallah a b'u da a tɛ ne da siga t'a la ka ala nɛni o bɛ ka kɛ ka ala ka kira nɛni Tiɲɛ. ka fɛn bɛɛ da u kan siga t'a la mɛ ala ka dugukolo minɛ bɛ maa dɔw kama a bɛ fɔ o de ma kutubu zamani aya ne m'a fɔ n ko ne dɛ ayi i m'o fɔ i b'o yɔrɔ bɔ a la siga t'a la bari n'i ye o ye tiɲɛ i yɛrɛ t'o dɔn ayi e t'o dɔn diɲɛ de b'o dɔn tiɲɛ ni diɲɛ hakilimaw de bɛ jate minɛ olu de a dɔn maa ye aya o kutubu awa kutubu zamani 4 Tiɲɛ. n'o dilara kɔrɔ ni tilebi Aya. ani kɛɲɛka ni awa bani Tiɲɛ. ni ala tilara o la Tiɲɛ. a bɛ sɔrɔ ka awa kutubu yɛrɛ aya kutubu ni kutubu zamani tɛ kelen ye kelen t'u ye a bɛ sɔrɔ ka kutubu de dilan 77 tiɲɛ siga t'a la baharo i y'a mɛn wa y'a mɛn o kutubu ni o kanubagaw Tiɲɛ. o tuma i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ cɛya fo ka se maa 777 ma siga t'a la n'i y'a kanu ala b'a ka nɔɔrɔ dɔ yɛlɛ i la esike n'i ye min ye o ye wulibali ye n'i ye min fɔ o ye wulibali fana ye aya o dalen ka birifini jukɔrɔla o ka birifini jukɔrɔla tiɲɛ o ni fɛn min kun ka kan Tiɲɛ. o de ye ala ka nɛɛmɛ dɔ ye Siga t'a ala yɛrɛ ka dacogo la Aya. o ye nɛɛmɛ dɔ de ye Tiɲɛ. sitana tɛ don jukɔrɔ abada i y'a mɛn wa maa min nɛ bi jeni janɛmɛ kɔnɔ olu ti don birifini tɛ jukɔrɔ do ye o dayɔrɔ kɔrɔ n'a ye fɛn o fɛn ye o la o de ye hakika ye i ka don kutubu zamani tiɲɛ olu n'u kanubagaw Aya. o kumana sisan tiɲɛ o de bɛ kɛ 777 siga t'a la esike o san 100 in na Tiɲɛ. ala bɛ tila ka waleju da Aya. waleju 7,000 Aya. ani 770 aya ala bɛ tila k'o de da o ye walejuw de ye olu n'u kanubaw Tiɲɛ. o tuma olu bɛ taa se maa 20 yirikaw de ma siga t'a sisan la n'i ye waleju n'i y'a kanu aya k'a kanu Aya. ka gɛrɛ a la ko n ka seku filɛ ka Aya. nɔɔrɔ minɛ a fɛ aya i wurudi minɛ a ka nɔɔrɔ bɛɛ t'i fɛ t'i n'i fɛ. dalen ye min ye o ye hakika ye k'i ka don maaw tɛ ka ko in faamu de donc waliju ninnu olu bɛ kutubuw de jukɔrɔ kosɛbɛ waleju bɛ kutubu bɛ kutubu zamani jukɔrɔ aya a baharo ni tiɲɛ waleju bɛ kutubu jukɔrɔ aya walejuw kanubagaw aya olu ka martaba o bɛ komi
o bɛɛ komi mɔgɔ min maa ɲuman u ti joli bɔ fɛn dɔ janko ka fɛn mɔnɛ siga t'a la u ti fɛn tɔɔrɔ u bi hinɛ siga t'a la i ye ko in ye sisan a ye dɛrɛ o tuma na tiɲɛ o de ye waliju ye aya 7,770 ni 70 tiɲɛ o tuma na o de kama n ko i ma n y'a f'i ye tiɲɛ mɛlɛkɛ minnu bɛ ci kama 3 bɛ dɔw la kama 4 bɛ dɔw la kama 3 bɛ dɔw la kama 4 bɛ dɔw la kosɛbɛ o tuma na ala ko ale ka dali yɛrɛ ji di mɛn ko ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan t'a la dɛ maa si t'a da dɔn ala de b'a dɔn baro siga t'a la donc ni maa min y'a ɲini k'a fɔ ko min maa ɲumanya bonda k'i bɛ n'o datugu n'i da ye i bɛ se k'a datugu i ba wolo wali i fa wolo i fa du i ba du u ka siya i bɛ se k'a datugu a ka côté la mais i tɛ se ka ala ka maa ɲuman bonda datugu se t'i ye dɛ mɔgɔ tɛ se don o don ala bɛ maa ɲuman dilan tiɲɛ n'ale kumana o bɛ kɛ i ye ɲininka kuma min na nin kuma in jaabi cɔ de ye nin ye siga t'a la mais hakilimaw bɛ kuma in kɔrɔ dɔn tiɲɛ siga tɛ nin na k'a fɔ seko amadu e bɔra ka kuma caman fɔ an y'a ye a kow kɛra kosɛbɛ kuma a ko bɛ cogo di aya n y'a f'i ye n ko n ye gɛsiw sɔrɔ a la a kɛra dɛrɛ n ye dɔw fɔ n fa ka jamana la a kɛra k'a sɔrɔ ne m'a fɔ ten m'a fɔ ten ala ye min yira n na n y'o de fɔ ala kalila donc n ye n sigi sisan aya u bɛ sigi k'a lajɛ kutubu zamaniya walima kutubuya wali walijuya gundo aya a n'a nɔrɔ Aya. ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ donc u bɛn'a dɔn n'a dɔn sani ne ka waati fan sigilenw ne ala ka nɔrɔ kɔnɔ an Kosɛbɛ. gundo kɔnɔ Kosɛbɛ. se wɛrɛ t'an ye fanga t'an bolo Aya. foyi ti anw bolo ni ala yɛrɛ tɛ ala de b'an anw bolo bɛ min na o de ye ala ye bɔn ni adamaden n'i ka degun sera an ma dɔrɔn Aya. anw yɛrɛ b'i hinɛ minɛ sisan de n'o tɛ kɔni i kɔni i kun minɛ i bɛ kulu o kulu kɔnɔ ala ka hinɛ o la amina ya rabbi baro ko yiri tɛ a gundo sɔrɔ Aya. wa nasi t'a sɔrɔ tiɲɛ fɛn dɔw sɔrɔlen o ye ala ka dali gɛrɛsɛgɛ de ye o don n m'o daminɛ adamadenya la bɛɛ fa du kɔnɔ i ba du kɔnɔ aya fa ɲuman sɔrɔli i fa du kɔnɔ o ye gɛrɛsɛgɛ ye bari e b'i wolo k'o to yen tiɲɛ n'i y'o sɔrɔ ye o kɛra ɲuman ye o kɛra juguman ye o Aya. o ye gɛrɛsɛgɛ ye gɛrɛsɛgɛ don ba ɲuman sɔrɔli ye gɛrɛsɛgɛ ye tiɲɛ bari e b'i wolo k'o to i bolo ye aya olu de y'i wolo Siga t'o e la. se k'o falen o ye gɛrɛsɛgɛ ye gɛrɛsɛgɛ don kɔrɔ ɲuman sɔrɔli ye gɛrɛsɛgɛ ye aya i y'a mɛn wa Tiɲɛ. kɛ ɲuman sɔrɔli gɛrɛsɛgɛ b'o kɛ cɛsiri b'o kɛ n'a jɛra n'a ma kɛ ɲuman ye n'a tɛ ala ta la a tɛ ta la i b'a bila siga t'o la o bɛ ɲini o bɛ ɲini de aya jɛɲɔgɔn bɛ ɲini siga t'a la wa ɲinifɛn bɛ ɲini kosɛbɛ nka ala ka di maa minnu filɛ maa ka birifini jukɔrɔ ala ka cili kɛ i ma ni Aya. hinɛ ye Tiɲɛ. hinɛ min bɛ yen n'a bɛ adamadenw kunnafoni aya an bɛ tile min na sisan tiɲɛ kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam Sali. ani isa ninnu ni musaw Aya. u cira waati min na maka kafiriw ni bani israɛlakaw ma dɛ Tiɲɛ. a waati kafiriw kana kun ka gɛlɛ cogo min na wa an yɛlɛmana diɲɛ bɛ munumunu komi balon de Siga t'a la. an yɛlɛmana ka na waati kelen la sisan tewu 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 wa waati mɔgɔw de filɛ an jɛ ma walahi n b'a f'i ye kira ti ci bilen aya n'o tɛ kiraw cira waati kelen min na an filɛ a waati rɔ sisan kiraw bi ci maa o ma aya min n'o taamasiyɛnw fɔ kuma min na ni kiraw fa dɔ a fa ye bilen aya siga t'o la dɛ kɔrɔ tɛ dɔgɔ tɛ kɔrɔ dɔ a kɔrɔ ye aya maa ti ba dɔ bilen aya cɛw bi jɛnɛya kɛ Aya. ɲɔgɔn na musow b'a kɛ ɲɔgɔn na eski o kuma y'a sɔrɔ aya jɛnɛya bi kɛ baganw na tiɲɛ baganw bɛ bila musow la siga t'a la o kuma y'a sɔrɔ tiɲɛ boli bato k'a don sangarɔ aya ka boli bato don sanga la fo ka barika don a la fo k'a defan kosɛbɛ fo ka sariya k'a la tiɲɛ walahi o kuma n ka sariyaw ta k'a da i ɲɛ kɔrɔ a tɔ bɛ min aa baharo nin bɛɛ sabatira dɛ maa sɛbɛbaw walahi maaninw bɛ sin ci olu mɔ ten ka taa u da k'olu la walahi k'u a dɔgɔya bɛ komi tuma min na ni mahadi jigira aya a tiɲɛ ni mahadi jigira tiɲɛ e m'a mɛn masiu dajalu ka n'a jigira maa o maa tɔgɔ ye fatumatu k'a b'o fa Fɔra. maa o maa tɔgɔ ye mahamadu a b'o fa Fɔra. e hakilila ye ko tɔgɔ in ko don wa Aya. mɔgɔ min ko la ilaha illallah a b'i fa Allah. seyidina muhamadu rasulullah a b'i fa tiɲɛ mɔgɔ min ko alakira n'a somo a b'i fa bi fa siga t'a la bɔn o de cunna o b'an jɛ mɔ eski a bɛ yen
o de b'an cɛ mɔ kafiri cɛ ɲɛ kelen a don bɛ bironi bɛɛ kɔnɔ k'a sigi a telefɔni an sigi ma dɔ kɔfɛ nin ye mais ala ka ɲuman n'o a n'a ka fɔ amina ya rabbi ala ko a kafiri cɛ ɲɛ kelen de sigilen ma ɲɛfɛ nin ye ala ka ɲuman don an n'a k'o lase diɲɛ ma a b'a ɲɛfɛ dɛ a n'a ɲɛ o kelen tuma na o de kɛra sisan o de ye nin ye tan Siga t'a la. mɔgɔ o mɔgɔ ma telefɔni ci ka ɲa wa dajali de filɛ i bolo Siga t'a la wa dɛ. e yɛrɛ de bɛ k'a ka dajali ye ka mun sɔgɔbɛ n'a ye Ka mun fili. ka mun fili siga t'a la min bɛ b'u da a caman tɛ ɲuman fɔ wa a tɛ maa se hɛrɛ ma a b'i se tasuma ma Siga t'a a la. diinɛ ma fara fɛn o fɛn kan u bɛ min fɔ a la a tilangelen bɛɛ bɛ maa se futinɛ ma a tɛ se hɛrɛ ma siga t'a la Kulibali don o tuma na na fɛn min b'a to baninko amadu ni n y'a fɔ nin de bɛna kɛ k'a bi kɛ Aya. mɔgɔw y'o jate minnu minɛ hakilimaw de ko don n'o tɛ hali sini dɔw sigi bɛ yan olu ɲɛ t'o la o siga t'o la o ye tiɲɛ wala olu bɛ a halaki kɔnɔ tiɲɛ ne bi o mun fɔ nin ye Aya. e hakili la k'a bi sɛbɛn ka d'u ma mɛlɛkɛ fɛ de aya o tɛ dɛ aya ne bi garanti de a lakali Aya. a fɔ i k'a lakali wa a bɛ kɛ pewu wa n'a fɔra a fɔ i k'a lakali min y'a fɔ ɲɛna n t'a tigi dɔ dɛ mɛ ni n wulila k'a fɔ kɔni a bɛ kɛ a bɛ kɛ dɛ nin don a nin ye kabako ye aro ah kabako don o kama naam nanzaraw ta kɛra ya depuis covid 19 covid-19 depuis cɛkɔrɔba ka fanga a kɛra dɛ ne y'o de fɔ don dɔ jumadon don min na jumadon fɛ i hakili b'a la hakili b'a la an bɔra kati don min na ka na sanjɛ in kɔnɔ yan Aya. depuis sogoma kɛra juma tiɲɛ manifestation kɛlaw wulila u b'u ta la mais ne ni n ka ala bɛ ɲɔgɔn fɛ siga t'a la komi dɛ ala ye n kunnafoni tiɲɛ taga nin kɛ o i Haya. ka nin haya in kala Walahi. n'i tilara i bɛ dugu tape Aya. siɲɛ 7 san bɛ na ala ta'ala ka bonya kɔnɔ Aya. ala bɛ na ni sanji ye maa dɔw wulila u bɛ taa jamana bi fangakulu la a jamakulu jolikɛnɛ bɛ na bɔ bi n'i ye nin kɛ sanji bɛ na a tɛ kɛ bilen eski u tora wowawoci la ne fana nana k'a dabiri yan jamana bɛ na maa minnu bolo o bɛ kɛ bolomasiri tabaw de ye siga t'a la u wulila wowawoci la ne nana yan k'a bɛɛ dafiri ka n sigi n ka sanji la kɛra tan eski ka tila ka dɔ wele Sikaso Aya. ka fɛn ci o ma Kosɛbɛ. Bamakɔ yan n ye maa min bila a ci la olu k'a kɛ ka fara n kan a bɛnna maa 7 ma siga t'a la dɔw sigilen bɛ yan sisan u tulo bɛ a la kɛ tulo b'a la dɛ siga t'a la o tulo b'a la ah siga tɛ nin na an nana dasi a kan 17 heures sera san tɛ ka ka na aya dɔɔni dɔrɔn san nana daminɛ an Wallahi. ɲɛ b'a la Facebook a fa bɛɛ u b'a la Siga t'a an la. bɛ taa fitiri seli ka na Ahan. n ko payi nin y'a bannen ye pewu aw tɛ se tugun siga t'a la a kɛra tan est ce que cɛkɔrɔba tun ye ne bila a la maa m'i bila la mais kodɔnbali b'a jira ko ne de ye u ka kɔrɔtiɲɛ don ne ma u ka kɔrɔtiɲɛ dɛ ala de ye ne bila ne ka don mali ni jolikɛnɛ cɛ don n'o tɛ e bolonkoloni ni ka jakarata koloni wililen ka t'i disi da palais kɔni na k'e bɛ o wuro i kɔni i b'a dɔn e ye su de ye I su i don. kɔnbangebaa ye su ye siga t'a la caman ta taara yɛrɛ ko in kɔnɔ o tɛ yan Wallahi. ne de ala ye n bila de n ka kisi ɲini Tiɲɛ. ala de ye n ka sababu ye Siga ne y'o t'a la. kɛ yan mais ne ma bɔ welewele da o o ma kɛ mais mɔgɔ hakilima bɛɛ bɔra a kalama a fɔr'u ye o a kɛra nin kɛra dɛ don min na ni avion dɔ bɛ bin heliko dɔ aya kati a ma kɛ kan kɔnɔ A kɛra kan wulila ka mali maa dɔnnen dɔ wele n ko surɔ Tiɲɛ. ne ye heliko dɔ ye Aya. n k'a biginna dɛ Walahi. n ko donc sisan Tiɲɛ. a binna masakɛ tun bɛ yen Aya. a la Aya. n'o ye cɛkɔrɔba ka waati ye siga t'a la ɔ ko a bi kɛ di n ko bɔn ne t'u lasɔrɔ Aya. ne yɛrɛ bi a saraka sisan kosɛbɛ ne ye saraka in kɛ o Saraka kɛra. dugu jɛlen avion min tun kan ka taa darali la Aya. k'a bi taa gardiw ka yɔrɔ promo kari ko o essaye co dama Aya. a cɛkɔrɔba tun bɛna don o de rɔ o Bɛna don o la. o nani popo dugu ma a ma kɛ ten a yan kɛra ten kabako e ko cogo di walahi siga t'a la ɔ donc anw bila la ci la Tiɲɛ. mɔgɔ t'an bila min na ala de b'an bila a siga la t'a la bɔn n'a kɛcogo de y'i tɔɔrɔ sa Aya. bɔn de bɛ na sa an ka se ɲɔgɔn ma siga t'a la e n'an de bɛ na se ɲɔgɔn ma bɔn ni n'an sera ɲɔgɔn ma i bɛna co a la f'an yɛrɛ ni jamana bɛna se ɲɔgɔn a ma bɛ kɛ dɛ bɔn n'an sera ɲɔgɔn ma jamana se ye fɛn fila de ye n b'o de f'i ye aya k'i fa k'i don kaso la o tɛ yan o don ɔ mɛ se bɛ ala ye ka tɛmɛ o kan pewu siga t'a la o ye tiɲɛ bari fɛn dɔw bɛ yen n'a kɛra hali ni y'an fa e kɔni i b'a dɔn a bɛɛ bi co a gangan rɔ siga t'a la ɔ o bɛ cogo di Ah. i ye n fa i cora rɔ a ma A ma ban banna. wala donc maa o maa sɛmɛna ala la i ye se siga t'a la o ye tiɲɛ maa o maa sɛmɛna ala la i bi se siga t'o la o de kama
fɛn minnu bɛ fɔ ne ɲɛna aya ni n y'a lakali kɔsa in na n y'a ye aha an bɛ ka k'an ka jamana défend kama jamanatigiw défend Kosɛbɛ. an bɛ k'o défend kama Kosɛbɛ. dɔw nana ye k'a ye komi an bɛ ka olu défend dɔrɔn ka sin k'a wuli ten k'u da bɔlɔw ge ne la wallahi a kɛra mais u bɛ namisa a la dɛ u bɛ namisa a dɔw bɛ namisa kɔnɔ ɔwɔ u bɛ groupe o groupe rɔ bonya ti da u ka dugukolo kan Siga t'a la. bɛɛ k'a sɛbɛn k'a bila yen aya baro awɔ n'o kɛra o tuma ala tɛ yan la bɛ ne ye fɛn kɛ yan ayi ne ko n bɛ n faso fɛ kɛra fanga min bɛ n faso tɛna n b'a fɛ kosɛbɛ wa ne t'a fɛ a to yen kosɛbɛ i bɛ min fɛ n'o nana don min i t'o supporter yan B'o supporter. n'o ma kɛ ne ɲɛna ta ye n yɛrɛ bɛ n ba Kosɛbɛ. o sera i ka taa ne neni a ma s'o la han a ma s'o la ɔ dɛ donc i b'a dɔn yanni i tun ka neni i tun bɛ ɲininkali de kɛ fɔlɔ binganikɛlaw don wala bɛɛ tɛ neni o ɔ donc u y'o min kɛ Tiɲɛ. jamana transition président nɔfɛ u y'an fɛn bɛɛ ne ye kɛra koyi mais ne ye layidu di aya ɔ anw ka vote yen Tiɲɛ. oui Aya. o bɛ tɛmɛ Aya. n'o ma tɛmɛ o b'a yira an tɛ yen A kɛra. bon ka segin a kan vote présidentielle mana se n'an ma sa Aya. n'an fana bɔra k'an sigi ka cɛ o cɛ yira i ka da la fana a tɛmɛna a tɛmɛna i se si t'a la siga t'a la baro hali ni ala bi jinɛw bila ka vote o n'a kɛ siga t'a la ni jinɛw bi vote ɲɛ Siga t'a dɔn la. hali ni mɛlɛkɛw bɛ vote ala n'o kɛ u bɛ vote mɛlɛkɛw bɛ vote dɛ ka i bi ka Aya. jahili bi ka kodɔnbali bi ka hasidi bi Siga t'a la. ala b'o kɛ Tiɲɛ. donc anw ala bi fɛn mun don ne da kunfɛ kuma tɛ bɛ kuma tɛ faransi ta ye n y'a fɔ i y'a fɔ fɛn wɛrɛ t'a la aya ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga la wuli waati bɛɛ o ka bɛ kɛ taa o bɛ kɛ bon jamana in kɔnɔ fɛn min b'a la dɔrɔn tiɲɛ anw ka ko o ko n'a wulila Aya. an bɛ taa sɔrɔ faransi b'a ju la faransi bɛ yen minisima ko in wulila o ko bɛ taa la ɲagami cogo min na Siga t'a la. faransi kelen b'a ju la a b'a ju la bon fɛn min don dɔrɔn pour que faransi ka lafiya Aya. makɔrɔn ka bɔ ka degré siɲɛ ka déclaration kɛ k'a fɔ bon bi le gouvernement français a bɛ mali minɛ komi partenaire mais bi kɔfɛ a tɛ mali don a ɲɛnada fɛ ni partenariat ko kɛra mali ye gagnɛ o tuma na an bɛ taga mali b'an wele o la an bɛ na an bɛ baara min kɛ mali b'a ta an b'an ta ta an bɛ ambassadiw don an cɛ kosɛbɛ ka a tɔ ninnu bɔ an cɛ k'a jira a den t'an ye Aya. wa a ka jɔn t'an ye makɔrɔ ka bɔ dɔrɔn ka nin déclaration kɛ Siga bi t'a la. kɔfɛ n ye nabɔ mali ko la Europe ka mali to Aya. mali k'a ka ko ɲɛɲini a yɛrɛ ye kosɛbɛ wa an ka bɛ nin de mɔ n'o y'o kɛ sisan faransi bɛ suma o a bɛ suma a bɛ suma mɛ k'a fɔ a bɛ segin kɛ kɔrɔlen la o Aya. layidu jilen don ne fɛ o tɛ ɲa Aya. non fɛn dɔw bɛ yen n'a kɛra Aya. o tɛ ban dɛ aa ba man di siga t'o la wala e bɛna fɔ sisan Aya. yala a ma la gosilaw bɛ mun de fɔ n'i ye nin fɔ dɔrɔn u b'a fɔ mɛ munna mali bɛ yen munna a ma suma non mali tun tɛ se ka suma aya mali tun bɛ se ka suma k'a ban ayi aw yɛrɛw ka jamana o ye mali jugu ye anw dafɛ jamanaw Siga t'a la. o caman ye mali jugu ye a bɛɛ tɛ mɛn a caman a jamana 3 ni 4 bɛɛ ye mali jugu ye o jugu don mali jugu fiyɛnw don faransi ye mali jugu ye Aya. e juguw cɛla ka na to e da la aya dɛmɛli bɛ se k'o suma aa o n'o tɛ a suma banna o Tiɲɛ. u halakilen tɛ nin ye wa Halakira. minnu bɛ juguya la n'o bɛ ka bin mɔgɔw kan a bɛɛ halakin tɛ nin ye wa Halakira. halaki ma bin u kan Halaki a bin bɛna dɔn k'a fɔ sisan de ko nɔgɔ tɛ mali kɔnɔ yan Siga t'a la. diɲɛ jamana bɛɛ minɛ ka di jamana in de ye jamana in Siga t'a la. bari ala ye jamana in kɔlɔsi kabi lawale la Tiɲɛ. wa jamana in b'o cogo kelen la Tiɲɛ. sani u tun ka n'u fira a kan u tun k'a jate minɛ fɔlɔ jamana in o dɛbɛli de jaabilen don Aya. wa n'anw ye fitinin kɛ o wɛlɛn bɛ cɛ o cɛ bolo dɔnnibaa o dɔnnibaa bolo k'i b'o dɔn Aya. n'anw ye fitinin kɛ dɔrɔn o kolokɔrɔ ninnu bɛ wuli k'u jɔ n'a ye Siga t'a la. donc mali tɛ se ka bi a tɛ se ka bi manamanamɔgɔ tɛ se k'a bi ayi maa min ka jamana ka maabaya daminɛna wari ni yiriden ni jago la e Aya. tɛ se ka mali bi I tɛ a se. tɛ ku i la I tɛ se. mali ka maabaya daminɛna cɛfarinya de la siga t'a la a daminɛna yen mugu ni kisɛ Tiɲɛ. ani cɛfarinya ani masakɛya kosɛbɛ diɲɛ masakɛ jamana o jamana 2 de filɛ nin ye Aya. diɲɛ masakɛ jamana Tiɲɛ. jamana 3 Aya. mali kɔnɔ afiriki ya m'a fɔ masakɛ minnu bɛ taafe siri dɛ Aya. olu bɛ diɲɛ jamana cɔ ninnu na a ka Be- ca be. mais diɲɛ masakɛ jamana afiriki Aya. o jamana 3 filɛ Aya. mali Aya. laginɛ aya burukina allahu akbar ni tariku bɛ jamana wɛrɛ la ko kulusidon jamana don Aya. masakɛ dɔ la worowa dɔ la a y'a yira an na aya siga t'a la ne ye tiɲɛ baro birifini meleke aya laji la mali t'o ye dɛ mali t'o ye e bɛ ka sunjata ninnu fɔ o ye sisan min tɛmɛna an kɔrɔ ye kosɛbɛ minnu tɛmɛna e b'olu dɔn de t'o dɔn donc mali ye nin de ye Tiɲɛ. ni makɔrɔn bɔra ka déclaration kɛ aya k'a fɔ u ka assemblée yɛrɛ ka kuma kan u k'u dabɔ maliko la aya
i y'a mɛn a faransi ka mali to yen pewu n'a y'o kɛ sisan pewu faransi b'a yɛrɛ sɔrɔ mais a hakili la k'a fɔ ale de bɛ kɛ ɲɛmaa ye diɲɛ kɔnɔ yan bilen cogo min na non o sɔrɔ man di dɛ o sɔrɔ man di parce que fɛn dɔw bɛ yen n'a kɛra danga donnen don a danga tɛ bɔ est-ce que i y'a faamu donc mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka ne ɲininka ka bɔ faransi jamana in nɔ ɔ k'olu minnu bɛ yen sa k'olu yɛrɛ b'u protéger cogo di bon ne ko u b'u protéger mais kɔngɔ ani gɛlɛya kɔni dan o bɛna kɛ faransi ta de ye kɔngɔ ni gɛlɛya dan wari bɛna k'i bolo hali t'a dɔn a bɛ s'a se yɔrɔ la cogo min na faransi bɛna kɛ ten kɔngɔ ani gɛlɛya k'a sababu kɛ ale ye mali attaqué ko bɛrɛ fɛn o fɛ a ye juguman bɛɛ wuli ka da n kan ala de ma sɔn k'an di ala ma sɔn k'an di donc k'a fɔ dɔrɔn ne mago bɛ min na o ye nin ye donc n'i y'a ye n bɛ ko ninnu fɔ n tɛ ko ninnu fɔ n kun fɛ fɛn ninnu bɛ ye ka sɔrɔ k'a fɔ de ne yɛrɛ ka depuis maliko in daminɛna ne ka dɔnni ne y'a tila fila ye tilan kelen bɛlen bɛ maliko in de ma e m'a ye mission ka suma n bolo tilan kelen bɛnna maliko de ma mali y'o dɔn mali m'o dɔn a ma kɛ o k'a dɔn kama bari anw ka jamana o ya anw ka jamana ya a ma nɔgɔ olu ka tɔgɔ duman da i la mais tɔgɔ jugu kɔni u bɛ se k'a da i la mais tɔgɔ duman la ilaha illallah o da man ɲi mɔgɔ la dɛ voilà donc ne bɛ a kɛ ni ala cɛra jamana in tɛ yan kɔni a bileli bɛ gɛlɛya dɛ n'i ko i b'a bilen wa jamana in bileli sababu n'a bɔra jamana o jamana yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan diɲɛ kɔnɔ i tɛ ɲɛnakili u fana k'o sɛbɛn k'o bila mali tɔɔrɔli n'a sababu bɔra diɲɛ jamana o jamana yɔrɔ i tɛ lafiya bari anw tilar'o la ne bɛ ka bɔ ka n ta fɔ mais mori sigilen mais mori duba sigilen minnu bɛ gundo la yen n'olu da den bɛ olu bɛ min na aw b'o dɔn de t'o dɔn dɛ t'o dɔn n bɛ kala sɛmɛ buyew na nin yɔrɔ la Cheikh Mohamed Buye an bɛ kala sɛmɛ o la yɔrɔ in na ani Segu Ɲaro karamɔgɔ denw an bɛ kala sɛmɛ o la tan minnu sigilen bɛ k'u da de olu bɛ min na dibi la aw b'o dɔn wa t'o dɔn wala mɔgɔ si ka n'i yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔ si ka n'i yɛrɛ sɛgɛ mali binni taabolo tɛ se n ko i tɛ se n'i y'a kɛ i ka taabolo bɛ kɛ i b'a fɔ bo mun b'a la a bɛɛ la nɔgɔ k'a pan pewu aw k'a sigi a k'o filɛ bani komi o taabolo dɔw ye denmisɛnninw ci ka ne ne aw k'a sigi k'o filɛ ne tilara o ci la ne y'o ta de ɲɛmɔgɔlanfa m'a bɛɛ halaki k'a bɛɛ nɔɔni pewu fo ka n'a laban denmisɛnnin hali ni maa y'i wele a taabolo la karisa e ye nin ya i b'a tigi wele fanga la k'a y'i fa ni ba nin n'o ma kɛ yan bɛɛ b'a ye fɛn dɔw bɛ a tɛ kɛ quoi i y'a faamu wa voilà donc ne y'a f'u ye n ko malidenw an bɛ yan an ka jɛ an ka mali défend an ka juguw kɛlɛ mais a kana sɔn a ka ko ka se anw ma fɔra dɛ i ye nin fɔ o tɛ yan o tuma na sisan ne bɛ min kɔni fɔ dɔrɔn n bɛ kuma minnu fɔ nin n t'a fɔ n kun fɛ siga t'a la kunfɛ fɔ tɛ n'i ye dɔ ye sisan n bɛ bɔ k'a fɔ siga t'a la o ye tiɲɛ n'i ma fɛn ye yɔrɔ min na kana sigi a ka fɛn tɛ yen de foyi tɛna kɛ siga t'a la voilà mali bɛ yan tranquille mais faransi kɔni ale kɔni tɛ co tranquille voilà o de ye kuma ye fɔ makɔrɔ ka bɔ ka yafa ɲini malidenw fɛ a ye nkalon min danna u ka artifier ka yafa ɲini an fɛ k'an ka faamaw yafa deli an ka denmisɛn minnu cura front na janfa kunna ka janfa ka cu front na u ka yafa ɲini an fɛ a ka se ka ku an ma n'a kura an ma an ka cu an yɛrɛ ye bon an bɛ an ka dabada an b'a dabiri dɔɔni k'a fɔ ko a de bɛ to yen a tɛ to yen dɛ siga t'a la wala kuma in kɔrɔ nin de awɔ ni ɲininkali b'i fɛ alhamdulillahi rabbil alamina Amadu Sidibe Banu Amadu an b'i fo bi wulada in na k'i marhaba dɔnni walawalalen na Allah subhanahu wa ta'ala a bɛna ni fɛn ninnu ye i ma cogoya mun na o kunna o walawaleli la diɲɛ ye an b'i fo la bi wulada in na hali bi ɲininkali min ni o bɛ an bolo an ɲɛ b'a la jamana nin yɛrɛ jamana in an b'a ɲinini k'i fɛ i ka ladilikan di jamana in denw ma sabula ka d'a kan jamana in an ɲɛ b'a la bi denmisɛnninw caman bɛ yen bi minnu n'olu bɛ Cheikh Umaru e lamɛn denmisɛnnin caman bɛ yen bi ni e kumana dɔrɔn olu n'a sɔrɔ juguman b'u bolo u b'a bila o kunna i ka ladilikan di hali bi jamana in denw ma jamana in denw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya mun na jamana in denw bɛ se ka jɛ ka kɛ kulu kelen ye cogo min na ka jamana in sankɔrɔta bon i ni ce jamana in denw n b'a fɔ
mɛ mɔgɔ minnu fo minnu bɛ Seku Amadu lamɛn n'u bɛ ko kalama n'u hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ a ka ca jamana in kɔnɔ yan mais a ka ca Israël la ka tɛmɛ jamana in kɔnɔna kan siga t'a la parce que Israël mɔgɔw caman bɛ yen olu ɲinɛ t'u bɔkun kɔ a ɲɛna olu faso hami b'u la tiɲɛ Mali hami bɛ Israël mɔgɔw la cogo min n'a hami bɛ maliden dɔw la ten malidenw tɛ u comportement kɛ nin cogo in na siga t'a la est ce que o comportement bɛ kɛ tan a tɛ kɛ tan donc minnu bɛ Israël la aya diaspora tiɲɛ o tuma na a n'a tɔw aya ani panafricaine tɔnkuluw aya hami min bɛ olu la Afrique ko la Tiɲɛ. n'a bɛ anw ka Afrique denw na yan aya Afrique ti kɛ dingɛ in kɔnɔ tigɛ dingɛ in kɔnɔ est ce que i y'a faamu i ye tiɲɛ ye e sera k'i faso janfa Aya. hali ka taa sigi wale jamana wɛrɛ e se tɛ se ka don i faso kɔnɔ aya est ce que hɔrɔnya la hali den kan ka mɛriya sɔrɔ o dugu la a bilen man ka sɔrɔ a ka dugu la hɔrɔnya la hali dugutigiya kan ka di e den ma a man ka d'a ma wala bon ko kɛra ten janfanci den don fɔlɔ k'a f'i ye n bɛ ladilikan di denmisɛnw ma aya ladilikan in mɛnbaga denmisɛnw fɛ o ye cɛkɔrɔba ye denmisɛn minnu lamɔ aya mais denmisɛn min ni sijɛtigi y'a lamɔ tiɲɛ o tɛ ladilikan mɛn o o ye tiɲɛ i y'a faamu wa Tiɲɛ. bari o sijɛ ye de ye sifin lamɔ aya sijɛ ye sifin lamɔ kɛra mais cɛkɔrɔbaya dadɔn t'a la aya sijɛ ni cɛkɔrɔbaya tɛ kelen ye o siga t'a la sijɛ aya o de ye du kɔnɔ Tiɲɛ. sijɛ ye dutigi caman ye o de ye denmisɛn caman lamɔ i bɛ denmisɛn minnu ye ka maabaw caki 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 Tiɲɛ. n ko sijɛ de ka den lamɔlenw don n tɛ cɛkɔrɔba ka den lamɔlen tɛ o siga t'a la sijɛ ye mɔgɔ min ye i b'a dɔn wa Aya. sijɛ de ye cɛkɔrɔba kodɔnbali ye esike cɛkɔrɔba dadɔnbali aya cɛkɔrɔba fandɔnbali aya cɛkɔrɔba min tɛ dadɔn Aya. a tɛ fan dɔn Aya. a tɛ kodɔn Tiɲɛ. a t'a kɔrɔ dɔn Laha. n'o ye den lamɔ Aya. o bɛ kɛ den kodɔnbali den fandɔnbali Aya. den maabadɔnbali siga t'a la esike o baro donc sijɛ Aya. o ni den cɛmancɛ dan ye dɔrɔn diɲɛ bɛ baba si la fin bɛ ne si la n'o tɛ a ni den bɛɛ ye fila ye kosɛbɛ den yɛrɛ dɔw ka kodɔn ka bɔ a ta ye siga t'a la donc n'o den lamɔ ka ban den bɛ kɛ den karatɔ ye a bɛ kɛ den karatɔ ye donc olu ka ko Tiɲɛ. olu tɛ se ka mɔgɔ lamɛn dakuru ɲɛ kelen siga t'o la est ce que y'a mɛn n y'a faamuya voilà donc ala ka kuma don wala zulmat wala wala nur nuru tiɲɛ donc dibi aya ani yele Aya. k'olu tɛ kelen ye kelen tɛ wala den min na mɔna ka ɲa ani den min lamɔko juguyara k'a bila diɲɛ la Tiɲɛ. olu tɛ kelen ye kelen tɛ bon denw diɲɛ de b'olu kalan n'o Kosɛbɛ. tɛ an ka kalankan olu t'a mɛn siga t'a la mais ni diɲɛ y'i kalan i bɛ k'i yɛrɛ seere de ye o ye tiɲɛ maa dɔ k'i kalan o ka fisa diɲɛ k'i kalan ye siga t'o la dɛ dugu fɔlɔ anw ka jamana in nɔ yan fɔlɔ Tiɲɛ. ni kɛlɛ tun bɛ na dugu kan tiɲɛ i tun bɛ cɛmasa dɔw bɛ dugu rɔ cɛmasa kosɛbɛ ala deli sɛbɛn b'u bolo aya i y'a mɛn wa tiɲɛ a ala deli sɛbɛn naam n'a y'a ko kɛlɛcɛ ba tan samuri kɛlɛ waati ninnu Aya. nɔ cɛ ba tan aya bɛɛ bɛ n'i bolo fa k'i bolo fa k'i ɲɛ ko k'i dara muguri k'i ɲɛ ko Aya. ka i nɔngɔ ko k'i nɔngɔ fila ko k'i senkuru ko n'a ye Aya. k'i tulo rɔ bɔ ka tɛmɛ n'i ka maramafɛn ye Allahu akbar ala tun b'a bɛɛ kisi tiɲɛ mais sɛbɛnden min konna ji rɔ a bɛ ko yiri rɔ kɔrɔ i b'a sɔrɔ yiri bɛ filen ka b'a kɔnɔ aya mugu bɛ dasi ala bɛ bɛɛ kisi Bɛɛ bɛ kisi. mais bidon aya ni sɛbɛn yera ka ban nin tɛ tiɲɛ ye Siga t'a la. ninnu ka ko mun yɛrɛ ba u b'a fɔ cogo di tubabukan na ko c'est le arnaqueur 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 Ahɔn. u b'a fɔ tan siga t'a la u b'a fɔ tan siga t'a la arnaqueur don alahu akibaru tiɲɛ o sɛbɛnden Aya. dɔw o Tiɲɛ. tun bɛ kɛ dugu cɛŋanaw bolo siga t'a la dɔw yɛrɛ ta tun bɛ gulon u ka dugu bulonba kɔnɔ tiɲɛ bulonba kɔnɔ siga t'a la dɔw ta tun ye sɛbɛnden dɔ ye a kumaya bɛ i b'a fɔ portefeuille aya est-ce que ala tɔgɔ sɛbɛnlen don k'a don a kɔnɔ siga t'a la n'a ka den min bɛ taa kɛlɛ la hali ni jamana kɛlɛden bɛɛ ma taa Tiɲɛ. a ka den in kun b'a fɔ an ka kɛlɛ ye don jumɛn an kan ka taa kɛlɛ la don jumɛn Ɔhɔ. nin don don ne bɛ boli ka taa so ka na n bɛ taa dugawu ɲini so Tiɲɛ. n'a taara dugawu ɲini u b'a jigin a sɛbɛnnenba ye Aha. ka sɛbɛnnen in n'a disi rɔ siga t'a la u tun b'a ta tan aya k'a da disi rɔ tan aya ka tila k'a da kɔrɔ i y'a mɛn wa aya o bɛ taa kɛlɛ la ka segin sari kɔnba ko tɛ dɛ aya
mais bideo e k'u danbara e be char combat do aya he be nin do ne de la ka nin do fo ya ka ye o akera a fenge pagine do ya o nu dabara wulila ka fo a do kati 24 kɛra fura di aya mais ne y'a fɔ déjà o y'a sɔrɔ ne donna ka fɛn dɔ bugubugu ka ban Kɛra. a page in kɔni kuma Siga t'a u la. tɛ lafiya diɲɛ kɔnɔ siga t'a la bari fɛn dɔw bɛ yen maa ta kɛ mais n taara sɔrɔ n sinankun dɔ b'a a tigiya la Aya. o de ye n yɛrɛ yafa kosɛbɛ siga t'a la donc ka ko a ma se ne ma bilen kosɛbɛ jamana in ka di sinankunya sinankunya ne Siga t'a la. sinankun dɔ de b'a ɲɛfɛ siga t'a la o ye tiɲɛ o ye ne lafiya kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛ olu i bi dabara in ɲɛ ci k'a bɛ taa yɔrɔ jan mais fɛn ka surun i la dabara in o ye ye tiɲɛ fɛn min ka surun i la fɔlɔ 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 i b'o dɔn wa aya elmautu o ye tiɲɛ e dabara a bɛ taa yɔrɔ jan o mais min ka surun i la fɔlɔ fɔlɔ saya tɛ saya don o ka surun i la dɛ haro donc olu de tun bɛ yen tiɲɛ a sɛbɛn bɛ yen aya a dɔ tun bɛ yen fana aha ni kɛlɛ tun bɛ labɛn tiɲɛ sari kɛlɛ labɛn o kɛlɛ labɛn tɛ o aya ji dɔw de bɛ kɛ dugu cɛci tiɲɛ siga t'a la an tɛ bamakɔ sigi kan nɔ o sigi kan o dɔnni n'o bonya o b'olu bolo bolo. ala y'u ka jamana in jarabi u bolo o kɛra n'o ye jatigiw ye kosɛbɛ a sigira ni ala ye a sigira ni fɛnba ye kosɛbɛ bamakɔ bɛ ala bolo a b'a kira bolo siga t'a la ji o ji bɛ kɛ dugu cɛci aya karamɔgɔkɛ ala deliw bɛ yen ala bolo ala deliw bɛ ala bolo ala ka mɛlɛkɛ tɔgɔw la aya mɛlɛkɛ minnu man ka di mɛlɛkɛba 4 bɛ alaw ta ala bolo siga t'a la o mɛlɛkɛba 4 ni aya ala t'u sɔsɔ a kuntigi ye mikali jibirilu ye siga t'a la dɛ n'u ye min fɔ ala ye ala bɛ sɔn i y'a faamu tiɲɛ n'a kabatumu cira aya ka taga bila kapitali dugu ba la ba bi min bɛ fɔ dugu kɔfɛ wali ni kɔ bɛ ka dugu cɛci aya ji la aya a bɛ kɛ finijɛ kan aya ji b'a woyo ka dugu cɛci pewu aya isiki e tɛ worobinɛ min de aa a bɛ min dɛ robinɛ bɛ min haro dugudenw kɛlen ɲɔgɔn fɛ wajibi tɛ wa wajibi don bɔn nin kun bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan mali kɔnɔ yan mais a tɛ yen dɛ siga t'a la a tɛ yen tugun tiɲɛ u y'a bɛɛ tan k'a yɛrɛ kɛ hali yan sa i sigilen tɛ nin yan ni minisiri min bɛ yen sa aya yan'a ka kɛ minisiri ye k'a tun bɛna baro k'e fɛ yan su ni tile a bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ n'a kɛra minisiri ye aya i t'a ye siɲɛ 2 bilen siga t'a la a tun bɛ baro minnu kɛ yan a tun b'a la e ka minnu k'a ye n'i b'a k'a ye aya a hakili bɛ bɔ olu bɛɛ la pewu a mako foyi t'o rɔ a bɛ mun ye aya a ka biro kɔnɔna a bɛ jama girinjɔ min y'a kɔta relation kiriri su ni tile Siga t'a la. a ɲɛ b'olu la kɔ Tiɲɛ. i ka baara tacogo ka ɲi ala k'i mɛn yan Aya. ami ala k'i mɛn yan o b'a sɔrɔ ala bɛ k'a gili tigɛ ka taa siga t'a la dɛ dɔ ka bigi de b'a siɲɛ e bɛ bɔ yen pewu siga t'o la e ɲinanen don k'i sigi fauteuil in kɔnɔ aya hali ni waliju taara kɛ minisiri ye a bɛ ɲina a ka ala wele a kɔ bɛ ɲina dɛ a bɛ ɲina kɔlɔsi i bɛ jamana min kɔnɔ ta Siga t'a la. a bɛ ɲina kɔlɔsi kɔ tiɲɛ n'i tɛ yen don min sa i b'a dɔn ko ala ye kamijɛ kɛ siga t'a la o ye tiɲɛ ye wa dɛ dɔnni ye tiɲɛ ye kɛ tiɲɛ don dɛ mali dɔnni tɛ se ka ban waliju dɔnni tɛ se ka ban kutubu dɔnni tɛ se ka ban Tɛ ban. n'ala ye kutubu zamani di mali fana ma a Aya. dɔnni fana tɛ se ka ban maa se k'o bali Maa i tɛ b'i se. da sago fɔ nka i tɛ se k'a bali ti se i ti se jamana in bɛ dibi jɔ kɔnɔ tiɲɛ a bɛ dibi min kɔnɔ Aya. jamana in jugu tɛ jamana in ye kuwa a t'a ye mali jugu tɛ mali ye e yɛrɛ b'a kɔnɔ mɛ i t'a ye i t'a ye dɛ siga t'a la a yeli yele ala t'o d'i ma ayi mali bɛ tunu i ma mali gundo bɛ tunu a jugu ma pewu siga t'a la ni tiɲɛ i y'a faamu wa siga t'a la nin de ye dɔnniw ye wa hali dugu min tɛ duguba ye Tiɲɛ. ni dɛbɛliw bɛ kɛ a duguw la aya kɔ min kɛra k'a ka dugu kɔfɛla munumunu aya nin de bɛ na ni hɛrɛ ye dugu kɔnɔ a bɛ na n'a ye mɛ a dɛbɛliw banna pewu siga t'a la dugutigi mɔɔma yɛrɛ aya a karamɔgɔkɛ dugutigi ka ca dɛ nka ka dɔgɔ min bɛ ko ɲɛɲini aya o man ca rɔ dɛ man ca rɔ bilen bari n'e nacɔ dugutigiya la e sigi k'a kɛra e nacɔ dugutigiya la e mago bɛ min na dɔrɔn ni mɛriw ka ɲɔgɔn ye n ka dugukolo sɔrɔ siga t'a la dɛ aa o e don dugutigi e bɛ se dɔɔni sɔrɔ o fara o kan ayi o tɛ se ka kɛ mɔniw y'a bila i kɔrɔ ni nalola bo kɔnɔ tuma min na
u fana b'a kɛ comme e tɛ yen siga t'a la u bɛ ɲinɛ i u kɔ bɛ tɛmɛ n'a ye business la k'i to yen siga t'a la dɛ dɔw dugutigi yɛrɛ tile la dugutigi dɔw tile la dugu bɛɛ labaara k'a ja ala n'a ka ko ɲɛɲini kama siga t'a la mais dugutigi caman b'a ka dugu tile rɔ a b'a ka ɲɛɲini ni bɛɛ kɛ k'a yɛrɛ ko mais n ka dugu baara a t'o kɛ a t'o kɛ dɛ o ye tiɲɛ hali a tile rɔ hali daganin kelen kana don dugu la a t'o kɛ t'o kɛ dɛ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini i b'a fɔ ko campagne de bɛ kɛ k'a sigi wa siga t'a la or que campagne tɛ kɛ ka dugutigiya sigi ayi dugutigiya ye ala ka daɲɛ ye o don dɛ bon fɔ cɛkɔrɔbaw minnu bɛ da dɔn olu k'u janjo yen nɔ Kosɛbɛ. n'o tɛ dɔɔni cɛkɔrɔba ko dɛsɛ bɛ na kan na Siga t'a la. k'a kɛ sijɛw de ye Tiɲɛ. bon ni sijɛ cɛyara cɛkɔrɔba t'a la Aya. an hakili ye ko an bɛ bɔ gɛlɛya min na an tɛ bɔ a kɔnɔ dɛ siga t'a la o ye tiɲɛ i y'a faamu n y'a faamuya dugu o dugu bɛ yen k'a sigira tinɛ b'a la o ye tiɲɛ dugu o dugu ka sigira tinɛ b'a la du o du bɛ yen tinɛ bɛ du in na Tiɲɛ. wa jamana o jamana tinɛ fana b'a la Siga t'o mais la. tinɛ ninnu bɛ min aya tinɛw bɛ min e k'a yira sa tinɛ bɛ du jumɛn na te tununa dɛ dugu jumɛn tinɛ b'a la ka dɔgɔ jamana jumɛn jamana in tinɛ bɛ min Aya. e k'o fɔ kɛ Ah. tinɛ jumɛn bɛ yen n'u m'a tinɛ tiɲɛ a tiɲɛna o y'a tiɲɛ pewu siga tɛ yen na mais tinɛ dan tɛ hali ka taa kɔma ladege catiri bɔ dɔrɔn na kosɛbɛ ka kɔma fiyelu siga t'a la dɛ u bɛ kɔma u m'a kɛ ka bɔ n'a ye kɛnɛ yɛrɛ kan pewu tinɛ tiɲɛ dan t'o ye mɛ tiɲɛ daa don e ɲɛ bɛ kɔmatigi la k'a kunna bɔ bilen wa ayi n'i kunna bɔ o b'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ ka tulo kɛ n'a ye yɔrɔ dɔ la o siga t'a la u bɛ lamaloya dɛ han pewu wa tulonkɛ dan tɛ ka a tɔgɔ ye di dɔnni si tɛ yen i ka cɛkɔrɔbaw y'u sigi dɔnni o dɔnni tɛna Aya. k'a kɔdonnen don hadamadenw ma Aya. k'a ɲɛsin ala ma Tiɲɛ. ala b'a dɔn nin tɛ tiɲɛ ye mais n ye nin ka bonya di nin mɔ nin na Aya. wa a bɛ dugu in jɔ nin ye Aya. wa malo bɛ k'u ka jamana mɔ ni nin dɔnniw ye Kosɛbɛ. u ka jamana malo bɛ kɛ u mɔ ni nin ye Aya. i komi malo bɛ kɛ jamana mɔ ni armée ye cogo min na Kosɛbɛ. a dɔnni o dɔnni kun bɛ mali bolo u y'a bɛɛ bafoué o y'a bafu ye fɛn o fɛn ni giriman t'a kɔfɛ o dɔnni o dɔnni kun bɛ yan ko malo bɛ kɛ mali mɔna ye wali dugu mɔna ye Aya. u y'a dɔnni bɛɛ bafoué kɛra bari maa nana bila a tɛna min n'a tun man kan siga t'a la dɛ ni tiɲɛ bɔra n'a gindo ye o bɔra n'a gundo ye kosɛbɛ siga t'a la n delila ka taa dugu dɔ la n taara bɛn n'u ye n tɛnana ma tɛmɛ dɔ kosɛbɛ u bɛ ka u ka boli sɔn aya n y'a ye cɛkɔrɔba bɛɛ ye fugula bɔ aya ka fugula da Tiɲɛ. ka bulɔki bɔ Aya. ka bulɔki da Tiɲɛ. mais u ye kulusi de yolo eh kulusi ma bɔ pewu k'u sonsuru a bɛɛ sigilen i ɲɛ b'u kɔfɛlaw bilalen la kɛnɛ la Aya. mais kulusi da bɛ woro la u m'a bɔ pewu aya k'u lebuw datugu aya u bɛ bɔli in na u bɛ k'a sɔn ne ko ne tɛ tɛmɛ ne bɛ nin ɲɛɲini aya nin kɛra dugu min na aya a dugu bɛ jamana wɛrɛ fɛ Aya. n da tɛna don a la Aya. parce que a jamana wɛrɛ ko de kɛra olu ka hɛrɛ tɛ f'u ye u ka bɔnɛ tɛ f'u ye o tɛ dɛ. i b'u de to yen sa de Siga n'u t'a ye la. min sɔrɔ sa o don o don donc an k'o to yen tiɲɛ i y'a mɛn wa aya jamana in ne ye nin mɔgɔw ɲininka tiɲɛ n ko mɛ nin ju ye jumɛn ye aya o ko ne ma tiɲɛ a ko nin bɔli in tun ye tasuma de ye yan aya a ko nin bɔli in tun ye tasuma ye tiɲɛ maa min bɛ bɔli in sɔn Aya. a ko bɔli in tun tɛ sɔn ni kulusi ye a tɛ sɔn ni bulɔki ye a tɛ sɔn ni fugula ye Aya. a tɛ sɔn n'o ye a bɛ sɔn ni nɛgɛ min ye nɛgɛ min filɛ i tɛgɛ la nin ye ni nɛgɛ finmaba in ani nɛgɛ finma min bɛ i kan na k'a tun bɛ sɔn ni nin ye kulusi t'i la bulɔki t'i la Aya. ni fɛn o fɛn kɛra a la k'a tun bɛ mako dilan esiki a ko mɛ sisan kow yɛlɛmana Kɛra. o de kama karamɔgɔ cɛ a cɔ de tora sisan u bɛ kulusi de yolo bulɔki bɔra fugula bɔra u bɛ kulusi yolo dɔrɔn k'u sonsoro o tuma na u bɛ ka boli in sɔn tan wallahi siga t'a la ɔ n k'o ma mɛ boli in t'i jaa bilen komi kɔrɔlen o a ko o kɔni tɛ kɛ bilen siga t'a la bɔn i m'a ye fɛn dɔw sigilen bɛ hɔrɔnya dɔ kan Sigilen don o kɛ kan. hɔrɔn ye kafiriya kan wali kɛ hɔrɔn ye silamɛya kan Siga t'a nin la. fila de don kosɛbɛ kafiri hɔrɔn bɛ yen o bɛ yen kafiri ladiri bɛ yen kosɛbɛ kafiri hakika n'a ladiri n'a hɔrɔn bɛ est ce que o ma fisa ni anw ka silamɛ nafigi nin caman ye aw bi sa yan silamɛ nafiki ye a ka fisa o ye
silamɛ min bɛ k'e sɔgɔbɛ ka wo ɲini la su ni tile k'i fɛn bɛɛ dɔgɔya o ye silamɛ de ye wa kafiri hɔrɔn ka fisa o kafiri ka fisa ye walahi siga t'a la baro maa bɛɛ kɛlɛ ka di ala ka dinɛ la mais n y'a dɔn mais n tɛ sɔn o de kɛlɛ ka go zi siga t'a la ale kɔni an b'o bana de bolo nin siga t'a la o tuma na ne o ye u la ne k'o ma n ko alahu akibaru o tuma na n k'o de ye nin ye tan ɔ n ko sisan ne bɛ min ɲini a fɛ hali a k'a dabila a k'a bila a ka ala ta a ka kulusi don ka bulɔki don k'a to yen ka ala ta a tɛ foyi k'a la n'aw sera a kulusi yolo k'a sigi a ma se ka fɛn k'a la ka ban n k'o b'a yira bɔ hali n'a y'a bila sa a tɛ foyi k'a la wa u ye ne ka kuma in mɛn dɛ u ye n ka kuma mɛn o tuma na k'a f'i ye dɔrɔn ne bɛ kuma halisa Baninko Amadu sogonkan ni malifiya tɛnɛ n bɛ ladili di n ye Mali soma dɔ lamɛn nka n da don o ko ninnu na a man di n ye mais ni fɛn o fɛn fɔra n'a diyara i ye i b'a tigi tandu n'a ye n tɛ an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na mais n b'a yelen dɔn mais ne ye a fa dɔn ne ye a kɔrɔkɛw dɔn a bɛ se ka kɛ n y'a faninjɛniw dɔn n'o ye Semana Toro ye n'u b'a f'a ma ko Cɛkura Semana Cɛkura Semana Cɛkura ye bamanan da kelen de ye bamanan hɔrɔn don bamanan danbetigi don Semana Cɛkura n'a tulo bɛ n na u ka dugu la maa min tun bɛ fɔli kɛ fɔlɔ dɔnkili da kɔnɔ dɔnkili da Jotinɛba tun tɛ wa o Jotinɛba in de tun bɛ na anw ka so de Semana Fajala a tun bɛ na anw ka so mana tila sisan n bɛna dugu in fɔ o Semana Jan o de tun bɛ na anw ka so Semana Namadeni o de tun bɛ na anw ka so hali Cɛkura yɛrɛ tun bɛ se yɔrɔ don dɔ anw ka so Baninko Njibala u tun bɛ ba tigɛ kalakɔ ka na to ma Buraba Ɲanji bɛ balola a don Burabakaw ka san Buraba Sunkalo u bɛ balola a don u bɛ na Buraba ka sɔrɔ ka na Njibala i y'a mɛn wa o Semanaka ninnu u ye tɔgɔ sɔrɔ ala ko kan u ye tɔgɔ sɔrɔ ala ko kan ka bonya sɔrɔ boliko kan wa u ka boliko ma kɛ komi Mali filɛ cogo min na bi tan a ma kɛ ten ne ye Semana Cɛkura kumatɔ ye don dɔ a ko n b'a f'i ɲɛna mori n'a ma baga Soma ma ko Soma ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i tɛ se mori la dɛ a ko Soma ye 9 ye mori ye 9 ye a ko ala ye mori ta n'a ye nin de ye Semana Cɛkura ye kumakan ye Soma ye 9 mori ye 9 a ko ala ye mori ta n'a ye ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ka mori bonda jasa ni ne kun don Semana Cɛkura ninnu a bɛ fɔ olu de ma olu ye gakolotigiw de ye i y'a mɛn n'o tɛ kafiriya ma ka f'u ka bonda la kuranɛtigi bɔnnaw don wa kuranɛtigiw b'u ka so ale ye nin kuma in de fɔ mais e ye delila ka nin mɛn Soma jumɛn na maa mɛn Soma da n'ale tɛ maa mɛn Soma da fɔlɔ mais ne bɛ réseau ka wajulikɛla taabolonintigiw dɔnni t'a la a tɛ se gundo la a tɛ ala tɔgɔ dɔn a tɛ isimuko kalama a tɛ kabatimu dɔn a tɛ foyi dɔn a tɛ maa dabirila dɔn a t'a dayɛlɛla dɔn est ce que n'olu yera n k'olu de taara Somaw dɔgɔya ka Somaw lagosi fo Somaw dusu tiɲɛna n k'a kɛra tan de n'o tɛ anw ni Somaw tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan o kabi lawale la Somaya bɛ Mali la moriya bɛ yan Domaya bɛ yan moriya bɛ yan Donsoya bɛ yan moriya bɛ yan n y'o fɛn saba min fɔ olu tɛ kelen ye Doma ni Soma ni Donso olu tɛ kelen ye Donso nkɔni fɔ cɛlakaw tɛ yan o don est-ce que olu don mais Donso nkɔni fɔ dɔw yɛrɛ ma cɛya yɛrɛ minɛ Soma dɔw la wali Doma dɔw la
kɛra dɛ o kɛra fo bɛ t'u kangiru da doma dɔw sigilen ye siga t'a la voilà donc a ma ba ya pewu kabi don min na ne anw t'u ka jɛkulu in dɔ dɛ mais anw faw n'an mɔkɛw han anw fa dɔw bari maa fa denkɛni fa n'a danna kelen ma kaba e tɛ siga t'a la anw fa dɔw tuubira ka dɔw to yen anw faw a n'an mɔkɛw aya i y'a mɛn a n'an mɔkɛ kɔrɔba dɔw tiɲɛ olu y'u ka ɲɛnamaya kɛ aya kami ala ka n da ne ye donso fugula kongoro ye muso kun la ne y'a ye bamakɔ de a yira y'a dɛ muso ka kongoro don a kunkolo tɛ s'a kɔrɔ fiyewu a k'a tɛ s'a kɔrɔ siga t'a la baro n ka k'a kun tɛ se siga t'a la muso ka kongoro don a kun na aya kabako don dɛ muso ka gaɲafini don aya u bɛ k'a don bi fo k'a k'i ɲɛna ko tiɲɛ gaɲafini sɛbɛnnen kɔnɔ aya a dɔw sɛbɛnnen 100 dɔw sɛbɛnnen 200 ni kɔ ye aya dɔw de a sɛbɛnnen 70 ni kɔ ye aya yirimugu b'a dɔw la ni ɲɛ dara gaɲafini kan i ja bɛ tigɛ biw hali n'i kɛra suba ye i tɛ se ka sigi i tɛ se ka sigi siga t'a la ne tiɲɛ a fini dɔw bɛ yen hali ni muso kun y'i tu a la aya a tɛ den bange bilen sigi mais ne y'o ye muso kan na bamakɔ de aa baara bannen o pewu baara bannen han tiɲɛ baara banna pewu mais jinɛ an ye jinɛ ko dɔn ni fini jɛninkow ni fɛnw de ye o siga t'a la siga t'a la hali n'i bɛ jinɛ ye a fini jɛmantigi de b'i ye mais donso a tɔgɔ ye di tiɲɛ kongoro aya n bɛ ka kongoro min f'i ye nin bɛ ne miiri anw ka jamana kɔnɔ n bɛ miiri an ka tarawelelaka dɔw kuma an fɛ yen hali sini u bɛɛ ye u ka tarawele cɛkɔrɔba i y'a mɛn wa ko nci n'o ye banji ye aya ni ɲangara tun fɔra i y'a mɛn wa tiɲɛ i ɲɛ bɛ donso mun bɛ se ngoni dɔ na kosɛbɛ bɛɛ b'i sigi kɛrɛfɛ siga t'a la ala tɛgɛ kɔrɔ tali o ye ci ye o bɛlen tɛ dɔw ma siga t'a la dɔw ka dɔgɔ a tɛgɛ kɔrɔ tali ro siga t'a la n'a wulila k'a jɔ ni fugula in ye wara ɲi de ton bɛ k'a lamini wɛrɛ fo k'a kɛ aran joli siga t'a la wara ɲi wara sɔni aya waranikala ani waraba sigi aa o sɔrɔ man di bi dɛ o sɔrɔ ka di dɛ o tɛ fugula marabaga o tuma e m'a ye musow kun na tiɲɛ yɛrɛ la musobakɔrɔ kun na waraba ɲi tiɲɛ yɛrɛ la aa kabako don kow tiɲɛna baro donso ŋɔnifɔ bɛɛ ta aya musobakɔrɔ sigilen ka kati ta f'o ɲɛna musobakɔrɔ ma i lamugu ja ye teru doyi cɛ i ka wari minɛ i ka taa Allahu akbar siga t'a la kalo don siga t'a la dɔnni tɛ yen u y'a tiɲɛ de a tiɲɛna u y'a tiɲɛ dɔnni bi sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ sa de fɔ ni ala hinɛ n'i la de k'i sɔn ni dɔnni ye siga t'a la bani ko amadu bɛ ka kumaw ye kosɛbɛ siga t'a la mali dɔnni ninnu u y'a tiɲɛ de mais anw b'a dɔn dɛ siga t'a la dɛ wala kana k'u ɲɛna k'an jun bɛ tan dɛ aya anw n'o bɔ mɛ anw bɔ mɛ bɔkoloba dɔ la ka na dɔ wɛrɛ la kɛra dɛ donc ko in bɛ nin cogo in na malasa bi fɔ muso kun ɲangara bi fɔ muso kun walahi t'a dɔn o b'o sɔrɔ yɔrɔ min na o tɛ kɛ yan o bɛ kɛ esike a ma ban pewu siga t'a la mais a ye donso dɔnniba bɛɛ ɲininka a k'a f'u ɲɛna ko donso boli dɔw tun bɛ donsow bolo anw ye min y'an mɔkɛw la ka tɛmɛ yala ko muso tun bɛ se ka maa la wa u k'a jaabi muso tun bɛ se ka maga la hali ni kɔnɔ ye kalo 3 i bɛ jigin i bɛ bange i bɛ tin bange k'a yele a ye dama dun nin kabako ye a boli dɔw yele dama tiɲɛ siga t'a la esike mais a tun tɛ ten a tun bɛ ten mais u y'olu bɛɛ lagosi kɛra u y'a bɛɛ lagosi bon a tiɲɛna an ka kolokɔrɔw bamananya o tiɲɛn'u bolo
o kumana kolokora moriya la aya u fana b'a fɛ k'u bɛ o de bi mais ala mana min di min ma o tɛ bi dɛ mori dubaw bɛ bamakɔ yan toujours n bɛ ka fɔ mori dubaw bɛ mali kɔnɔ caman siga t'a la toujours n bɛ kala sɛmɛ an ka seku la bu ye aya ne ye Cheikh Amadu Tijani ka kalifa général ye anw y'o sɔrɔ bu ye kɔfɛ kosɛbɛ sɔrɔla kɔfɛ i y'a faamu wa tiɲɛ donc k'a fɔ dɔrɔn aya anw ta ye nɛgɛwala ni kalamani ani fakolonɔji o de y'anw ta ye siga t'a la ɲɛgɛyɔrɔ bɛ moriya la aya tayɔrɔ bɛ moriya la n nana karisa n ka du baara aya n yɛrɛ gɔkolo kana sɛgɛ aya n ka du baara n ka denbaya kana sɛgɛ kɛ bilen tiɲɛ mais e bɛ nin mɛn jɔn da bi o tɛ bon adamaden ye nafolo fisaya a yɛrɛ ye siga t'a la ni tiɲɛ siga t'a la u ye nafolo fisaya u yɛrɛ ye pewu siga t'a la n'a ye ne ka maa tila bɛɛ dɔw na k'a ye ne kɔ ko n y'a mɛn i la k'i ti fɛn minɛ maa la k'i b'i ta kɛ ala kama ko laadiriya n b'a fɔ a ma n kɔ o laadiriya o du banna e y'i filɛ o dɔ ya aya a b'a fɔ kuma man ɲi bon ne b'a fɔ n ko e ye janfanji fɔlɔ ye siga t'a la ne ka mɔgɔ man ca tiɲɛ de don siga t'a la e ye janfanji fɔlɔ ye tiɲɛ n'i ye kɛli jɔgɔ fu nka e ka hɛrɛ tɛ se danfɛnsi ma siga t'a la dɛ siga t'o la n bɛ burukinakaw fo nin kɛnɛ in kan aya n ka foli b'u ye kosɛbɛ tiɲɛ ala ka barika d'u la ami rabi an ka maa dɛmɛnen caman minnu y'an waleɲuman dɔn ni hɛrɛw ye k'u dɛmɛna kosɛbɛ ka bɔ diɲɛ jamana baw la n b'aw bɛɛ fo ala ka hɛrɛ k'u ye ami rabi Cheikh Amadu Kundo nana k'a wuladafɛ baro tiɲɛ nin fɛn ka di aya dabilali de b'a ja o tiɲɛ hakɛlama don dɔnni minnu kun bɛ yan ne bɛ se ka ladilikan min di maliyɛnw ma aya dɔnni minnu kun bɛ yan n'u ye dɔnni ninnu baw senkɔrɔ ni nkalonw ye ten aya k'aw ban ni burujaliw ye aya k'u ban ni nanfigiyaw ye u yɛrɛ tɛ ko tɛna u kɛtɔ tɛ ka si sɔrɔ aya u ka vilani kelen jɔli nɔfɛ aya n'u ma segin u kɔ a si kɔla ti kɛ maa ye dugukolo sanfɛ siga t'a la bari dɛ dɔnni b'u danga kolokɔrɔ b'u danga siga t'a la hali i bɛ ka minnu danga k'olu kun tɛ seli ko kafiriw kun don aya u y'u ka ɲɛnamaya kɛ bonya mun kɔnɔ bolikɔrɔ yan n'i nan'u lakari aya baro yala sisan komaɲaga banna yan o bɛ se kɛ bilen a ma nɔgɔ dɛ komaɲaga ma nɔgɔ bilen mais komaɲaga kelen bɛ yen ne bi to k'o komaɲaga kelen in ne b'u lajɛ réseau in kan ne ma deli ka maa ye k'o kɛ fɔlɔ aya aya k'i kɔnɔ sɔgɔ muru la buru k'i nogo sama bɔ baro ka nogo in sama ka bɔ k'a kun sama ka si donzongɔni fɔ ma k'a k'a minɛ mɔgɔ m'o ye fɔlɔ dɛ e ma deli k'o y'u la fɔlɔ dɛ m'o y'u la fɔlɔ bari fɛn o fɛn n'i y'a kɛ bi réseau ka dɔ bi bɔ k'i sigi k'a ɲɔnɔ filɛ siga t'a la dɛ u bɛ na ni chinois ka ko ni jɔ i ka ɲɔnɔ filɛ bari olu ɲɔnɔ bandi tɛ siga t'a la chinois kɔni bari bandiw don k'i kɔnɔ sɔgɔ a n'o de kelen ani ka maa dun aya suyabilen yɛrɛ la k'i dun tara aya n'a min jɔra ka sisan ko ni maa min sera ka dɔ dun aya o fana ne b'o jate dɔnnibaa ye siga t'a la mun bɛ na nin de ni mɔgɔ ye dɔ kɛ e bɛ k'a tigi découvrir ko tiɲɛ tɛ ko nin de don siga t'a la. wa e bɛ se min na sisan n'o ye tiɲɛ i b'o yira an k'o ye quoi n'i m'o yira e ye dangaden de ye e ye dɔnni tiɲɛ Mali kɔnɔ wa Ala ka danga b'i kan suw ka danga b'i kan kolokɔrɔw ka danga b'i kan Mali k'a ta depuis Sunjata tile la ka na Segu dan olu minnu sigi bɛ Segu boliba 4 ka danga b'i kan maa o maa tɛmɛna Weleju ye a bɛɛ ka danga b'i kan siga t'a la tiɲɛ ye tiɲɛ siga t'a la ko muso taara seli tabali ka di yan ji ka a tun bɛ tabali ka di ko tabali kɔni k'a nana kɛ o dɛ ko ten bon wala e min sera k'a découvrir i bɛ na ni jɔ ye min tɛ tabali kan k'o ye siga t'a la o kɔni siga kɔni t'a la dɛ siga t'a la baro Ala b'a jugu lajɛ dɛ maa dati bannen barika balo bɛ jamana in nɔ yan u ye dɔnnibaa an ka cɛkɔrɔbaw bɛ yen hali fa dɔnnibaa kɔrɔba i tɛ sɔn k'a tɔgɔ la n ka libili bari e y'a ye
a kun bɛ gundo minnu kɔnɔ n'a a tora bonya kɔnɔ Mali kun bɛ bonya ni bonya minnu ye généraliw kun bɛ taa a bonya ni bonya minnu ye u nana bɛɛ yira k'a fɔ k'o si tɛ tiɲɛ ye o tiɲɛ tɛ u y'a yira dɛ wallahi Mali sukɔrɔ aya a bɛɛ bɛ ɲɛji la dugukolo jukɔrɔ bi siga t'a la nin cɛkɔrɔba sijɛtigi dadɔnbaliw denw bolo aya siga t'a la dɛ n'o tɛ ni cɛ dɔnni bonya kosɛbɛ n'u ti dɔnni bonya aya u hakili ye k'u bɛ min sɔrɔ wa u tɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ dɛ wa u hakili u bi kɛ min ye diɲɛ bɛ wuli u tɛ k'o ye k'a ye wa u tɛ ku arɔ u minnu dalen bɛ yɛrɛdɔn Mali kelen-kelen minnu dalen bɛ Europe aya yɛrɛdɔn Mali kelen-kelen minnu bɛ yen n'u dalen bɛ Europe n'u t'u sugu dɔn u yɛrɛ bɔra yan gɔkolo t'u la u bɔra yan u ma dɔn u fa ma dɔn u ba ma dɔn n'olu de bɛ a ko suguyaw la bon i bɛ da la ka da la anw bɛ tɛna taa Europe wa Mali ye Mali de ye n'i nana yan hali sini anw bɛ fura balabala yan k'an min n'a ye wa a b'an ka pali ban k'a balabala k'a min maa bonnen a bɛ wuli ka tɛmɛ k'a balabala k'a min muso bɛ den sɔrɔ fana Ala b'o k'a ye hali sini anw b'o kɛ yan anw tɛna taa Europe ɔ i ka da la yɔrɔ i ye min kɛ a ye mago ɲɛ i ye i y'i ka wari sɔrɔ i ka réseau la mais i ye Mali dɔgɔya ka Mali dɔnni buruja o tuma i kɛra wolofu safu de ye assalamu alaikum wa rahmatullah Ala ka hɛrɛ k'an ye amina ya rabbi alhamdulillahi hamdan kasira an bɛ Ala fo bi wulada in na ka Ala barikada an kanubagaw an'an filɛbagaw an ka médiaw sanfɛ Bango TV Toyifatulaye média Kibaru Bugufiyɛ Sabuɲuman média ka taa se Sɔgɔmadu officiel ma an b'an ka abonné bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen marhaba bi wulada in na ni ne kun ye an n'an ka kuduwa ye a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye Elhaji Sheikh Amadu Sidibe Bango Amadu Sugonga ani Malimiya Tana Mundugula Farada Sabuɲuman na ka bɔ ka aw baro dɔnni kunkan ni Ala sɔnna ma aw tulo gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye bi wulada in na o de ye nin ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu